Touré bismillah mai fo kai wala no kan ga men baga bela jene fo jaran ko sobe Touré koma ya fo chugo mina jamana nin ka bon mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔ la gɛlɛya tɛ yɔrɔ dɔ la alhamdulilayi an ka sikaso mara nin kɔni na faamaw ye kalan bolo tali bolo da ka bila don min na sikaso mara kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a da yɛlɛnna yɔrɔ bɛɛ faamaw bolo la ka taa guvɛrnɛriw ma ka taga prefew ma ka taga sous-prefew ma bɛɛ y'i sɔngɔ la don bon a mana kɛ cogo o cogo gɛlɛya bɛ yen mais gɛlɛya min bɛ se ka ni anw ta fan fɛ o tɛ o ni kɔnɔyan fanfɛlaw ta tɛ kelen ye i mana ta Mali yɔrɔ yɔrɔ bi i bɛ kɔni bɛ taa sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔliden ta kura ninnu mɔgɔw ka ca kilasiw ma mais Ture kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka min fɔ an bɛ lakɔli karamɔgɔw fo u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya min b'u kan u y'o to yen k'i ɲɛsin faso miirinata ma k'i ɲɛsin denw kalanni ko ma mɔgɔ ka kan bi bi in na an ka kan ka ekɔli karamɔgɔw fo kosɛbɛ minnu bɛ kalan na minnu fɛn fɛn se kɛra min ye o y'o kɛ an kɔni ka Sikaso mara kɔnɔ yan an bɛ lakɔli karamɔgɔw fo bon sani lakɔli tali fana ka se ekɔliden faw et comité de gestion bɛɛ y'i se kɛ a ka yɔrɔ la walasa faamaw ye min fɔ kamasɔrɔ salon mankan min tun bɛ deli ka kɛ kalanw kɔnɔ o ma kɛ salon ta nɔgɔyara o ye denfaw hakili sigi ni bɛɛ y'i so don ko la walasa ekɔli karamɔgɔw ye i sen don ko la cogo min na ekɔlidenfaw fana bɛɛ y'i sen don a la ten walasa ekɔli ka se ka ta a tacogo la tiɲɛ don gɛlɛya kɔni bɛ yen yɔrɔ bɛɛ gɛlɛya bɛ yen mais gɛlɛya nin fo a ka ta ni hakili a bɛɛ tɛ se ka wuli yɔrɔnin kelen dɛ Ture a tɛ se ka wuli yɔrɔnin kelen dɛ mais hakili de bɛ se k'a to a bɛ wuli dɔɔnin dɔɔnin an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma ekɔli karamɔgɔw ekɔlidenfaw ani faamaw yɛrɛ faamaw k'i tulo don ekɔli karamɔgɔw ni ekɔlidenfaw ka kumakan na Mali yɔrɔ bɛɛ bi kilasi ko bɛ yen Mali yɔrɔ bɛɛ bi ekɔli karamɔgɔ ko bɛ yen u k'u jija minnu bɛ bɔ IFM na u ko o ɲumanw caman ta ka don walasa u bɛ denmisɛnnin minnu an mago bɛ ekɔli karamɔgɔ minnu na an ka se k'olu sɔrɔ n'o tɛ dɔw b'a fɔ cogo min na manque d'enseignant bɛ yen manque d'enseignant bɛ yen dɛ fo k'o combler kilasi fana kan ka sɔrɔ kilasi a fɔra cogo min na kilasi dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 b'a kɔnɔ mais n'a fɔra ko ekɔli karamɔgɔ kelen ko o kalan ka préparation kɛlen k'e ka n'i janto o bɛɛ la o mɔgɔ ekɔliden 100 yɛrɛ sani olu ka don kilasi kɔnɔ fɔlɔ o bɛ temps dɔ ta bari bi donc vraiment faamaw ko o lajɛ u ye dɔ kɛ dɛ mais hali bi an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ kɛ an kɔni fɛ yan Sikaso mara kɔnɔna na bɛɛ b'i sigi yɔrɔ dɔ tunu an kɔni bɛ se k'a fɔ tare alihamudulilayi gɛlɛya min bɛ fan tɔw la a gɛlɛya fana b'an kan mais an fana an ta tɛ ten kosɛbɛ mais ka mɔgɔ hakiliya tigɛ vraiment ekɔlisow dayɛlɛnna faamaw y'u se kɛ ka taa gouvernɛrw la n y'a fɔ cogo min na ka na préfew la ka na sous-préfew la a bɛɛ y'i se kɛ o ye kunnafoni juma ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i ni cɛw la ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Abdul Ɲang ma n'ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ radio Emergence la ayiwa an balimakɛ bisimila i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa bi n y'a fɔ cogo min na aw ye kunnafonidila ye i bɛna kɛ an ka dunan dɔ nin waati kɔnɔ fo ka taa ayiwa an ka jɛmukan laban barisabu an balimakɛ Jalo n'ale bɛ bɔ Sikaso ale degunna baaraw dɔ fɛ a tɛna se ka to an fɛ nɛgɛjuru kan ayiwa n ba ekɔli taara ala barika la ntɛnɛndon u y'a fɔ cogo min na a dɔgɔdara cogo min na ayiwa kalanso minisiriso ɲɛmɔgɔ fɛ o sera ka boloda nka caman yɛrɛ k'a fɔ ko ayiwa
gɛlɛya kɔni bɛ yen aw yɛrɛ mun bɛ yen kalanko dayɛlɛli a bɛ cogo jumɛn jamana kɔnɔna na Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ nka n bɛ Mali fan 14 kɔnɔna na. Oui, école dayɛlɛla Mali fan caman na i n'a fɔ san tɔw la a bɛ kɛ cogoya min na mais an ka jamana depuis 2012 jamana bɛ dakun wɛrɛ de la. O kɛra sababu ye ka gɛlɛya don kalan na Mali sigiyɔrɔ dɔw la. Kalan yɛrɛ dɔrɔn tɛ gɛlɛya donnen bɛ hali sɛnɛ ni baganmara ni mɔni na jamana sigiyɔrɔ caman na ani sugujɔlaw ka sugu. I b'a ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ an ka jamana da la rébellion min wulila ani terrorisme min tugura la ko in sababu bɛ au niveau de la. Kidal région par exemple ani kɔrɔnfɛla yɔrɔ caman bɛ yen a bɛ san 10 bɔ bi école tɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Bon gɛlɛya de jiginna ka na jamana centre la Mopti ni Segu région fo ka na se Kulukɔrɔ région na. État ye yɔrɔ caman abandonné justice tagara État ka représentant tagara a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. O sababu la bi ekɔliso min datugulen bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la hali Sikaso région bɛ a la Kucala yanfan ninnu ni yɔrɔ caman n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Kayi région fana pareil Kulukɔrɔ région a bɛ ten ekɔliso datugulen bɛ yɔrɔ hakɛ min na a bɛ sɔn ka ekɔliso 1000 ani dɔɔni a bɛ sɔn k'o bɔ. Ayiwa o dun de fɔra an ɲɛna yirala k'a fɔ ayiwa sɛbɛn minnu sɔrɔla ko ekɔliso 1000 ayiwa 776 o ni 66 olu de datugulen don k'a da basigibaliya kama ani fana 142 olu datugulen don o hukumu kɔnɔna na ani fana 42 o fana datugulen k'a da ayiwa baarako gɛlɛya fɛ n'o ye ayiwa baarakɛden ekɔli karamɔgɔ k'o ma sɔrɔ o ekɔliw la ayiwa olu fana ta ninnu 42 ni o fana ye ayiwa samiya ye tiɲɛni kɛ ekɔli kalanso minnu na minnu ma se ka labɛn ka bɛn ni ekɔli tali ma nka yan'an ka segin ma an bɛ taa Kayi an balimamuso madame Ɲangado Jɛnɛba Lo ale bɛ nɛgɛjuru kan an bɛna lajɛ n'ale bɛ lahalaya minnu bɛ Kayi mara la n'a bɛ se k'o fɔ kalansira fanfɛla la madame i ni wula. Nse arasira somɔgɔw bɛ di denbaya bɛ di Washington kaw baasi t'a la u b'a fɔ kosɛbɛ ayiwa madame an ser'i ma e yɛrɛ a ye Kayi bulonba ɲɛmɔgɔ ye aw ka wulikajɔw caman na a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ka kalanko fan fɛ nin t'a san fɔlɔ ye ayiwa a bɛ dɔgɔkun 2-3 bɔ an kumana ayiwa kalanso lahalayaw kan yanni kalan ka daminɛ o kɛra waati dɔ la ayiwa bi an bɛ ka kuma ayiwa kalan nin daminɛna cogo jumɛn jamana kɔnɔna na ka taa maraw bɛɛ kɔnɔ n'Ala sɔnna ma an bɛna taa fo Kidal ka taa jamana camancɛ yan fan na ka seerew sɔrɔ minnu bɛ se ka kuma fa nka an b'i ka mara kɔnɔ sisan n'o ye Kayi aw yɛrɛ ta nin a bɛ cogo jumɛn mun de kɛra kabini tɛnɛndon ekɔli fanfɛla la n'a tali. Alhamdulilayi rabil alamin n bɛ auditeur bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ. K'a ta Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. N bɛ VOA Afrique n bɛ émission kɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. I ni ce o la. Aw ka baarada ninnu n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Mun ye anw fanfɛla Kayi yan nɔ. École dayɛlɛ a dayɛlɛla ni grève ye dɛ. Yan école dayɛlɛ yan ouverture Kayi région ouverture. Awɔ école dayɛlɛla ni grève de ye Kayi yan. Lundi kalan ma kɛ Kayi. Kayi n'a dafɛ dugu bɛɛ région bɛɛ. Kalan ma kɛ lundi kalan ma kɛ mardi. Kalan daminɛna fo mercredi o sababuya bɔra mun na bagi in wagati bagi kɔnɔna na Kɛɲɛba DAE a directeur de l'académie ani école karamɔgɔ dɔ tura ɲɔgɔn na parce que o école karamɔgɔ in candidate dɔ une candidate ale nana centre la k'a tun ɲinana ka carte d'identité kɔ. Donc surveillant mun tun bɛ yen nɔ surveillant in ko k'ale ka élève don a bɛ demi dɔn
donc ale sɔnna ka deni accepté salle kɔnɔ ko kɔfɛla la k'a n'a ka carte d'identité bɛ na donc o ko o action mun kɛra donc a bɛ komi superviseur dɔ tun bɛ cour kɔnɔna in na o ye directeur de l'académie wele directeur de l'académie fana nana puis centre kɔnɔ ka sɔrɔ ka don classe kɔnɔnaw na ka vérifier kɛ carte d'identité ko la parce que a fɔra ye quoi donc a y'i ɲɛsin salle ma yen nɔ ka écoleden bɛɛ lajɛlen ka carte d'identité lajɛ donc carte d'identité ma sɔrɔ denni bolo donc a ye ɲininkali kɛ ko mun ye nin denni na don ko carte d'identité t'a bolo surveillant ko ne kɛ ne y'a ladon komi n ka écoleden do kɔrɔlen wuladafɛla la ani carte d'identité bɛ na donc o de kɛra scandale ba ye cour kɔnɔna in na yen nɔ donc o yɔrɔnin bɛɛ la directeur de l'académie a ye surveillant in nabɔ ka denni in nabɔ k'u bila kɛnɛmala la ka sɔrɔ ka u bila policiw ka bolo kan surveillant in taga cogo de filɛ nin ye kasobonba la dɛ ani écoleden a fɔra yana fana ko ayiwa école ɲɛmɔgɔ 12 fana Kajola marabolo kɔnɔna na k'olu fana ayiwa olu ta kɛra gɛlɛya barisabu y'u bila ka taa fan wɛrɛ fɛ min t'u sigiyɔrɔ ye o fana fɔra an yɛrɛ ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Usman Kojo ale bɛ weleli la ka bɔ Mali la Usman i ni wula Usman Kojo i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bisimila kuma b'i bolo n b'aw fo n diyara ye ni ce o la da kɔni Mali kɔni an bɛ école fo fɔlɔ parce que n'i y'a ye an bɛ kuma fɛn fɛn la ta u ka cɛsiri sen b'a la quoi Mali école a ko ka ca de quoi voilà Mali école ko ka ca a problème yɛrɛ de ka ca donc an kɔni an bɛ dugawu kɛ sale dan kɛra cogo min na Ala ka ɲinɛ t'a kɛ ten sinon gɛlɛyaw kɔni b'a la amina gɛlɛya yɛrɛ de bɛ Mali ko la ayiwa Kojo nin diyara n ye kosɛbɛ o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ ayiwa i ni ce ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Modi Sanba Ture ma ale ye école karamɔgɔw ka lafasali tɔn ye ka bɔ Kidal mara la ayiwa Sanba i ni wula Modi n ce alhamdulilayi somɔgɔw bɛ di wallahi tɔɔrɔ si t'u la ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan école taara nka caman y'a jira k'a fɔ fana Mali jamana mara caman kɔnɔ kalan ma se ka kɛ barisabu école datugulen don ka da basigibaliya kan ani jihadisuw ka kɛwalew sigidaw kɔnɔna na dɔw ta fana ye ayiwa ko école karamɔgɔw fana tɛ bɔli kɛ ani ayiwa tiɲɛni minnu kɛra kalanso la minnu ma se ka labɛn ka kɔn ni kalanta waati ye ayiwa aw yɛrɛ ka mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Kidal mɔgɔ caman b'a dɔn a bɛ san caman bɔ kalan tɛ ka kɛ denmisɛnnin caman de bɛ yen min tɛ taa kalan na e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an na o lahalaya kan sisan ne ko n ce i ka weleli diyara n ye n ce o la ne b'aw fo ka la voix de Washington ka lamɛnbagaw bɛ fo diyara n ye kosɛbɛ donc an ka ko a ma se foli la kabini 2010 bɛɛ b'a dɔn mun kɛra Kidal an n'a lamini donc mun kɛra enseignant la Agel Hock mun kɛra enseignant la Abey Bara ani 2012 fana mun kɛra enseignant la Kidal donc 2014 ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw la mun taara tuguni k'a fɔ ko fo an ka taa école de dayɛlɛ an taara 2014 fo 2018 ne tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ne dalen bɛ yen Ala dɔrɔn de ne kisi n'o tɛ ne sen tun bɛ tigɛ mais halisa ne kɛra lojurubagatɔ ye bon ɲina gouvernement u ko u y'u ka fiche de labɔ ko fiche de renseignement ko enseignants bɛɛ ka taa u ka école la ka taa u tɔgɔw sɛbɛn ko donc u hakili la u ye mɔgɔ dama dama dɔ ta u k'u kɛ ɲɛmaa ye an enseignants yɛrɛ cɛ la mɔgɔ kɔrɔlen ninnu Kidal académie ni CAP ninnu la awɔ donc olu de bɛ ka chantage kɛ mɔgɔw la k'a fɔ ko mɔgɔ mun ma taa n'i ma taa Kidal k'ulu tɛ ko fiche mun dira k'ulu t'a minɛ bon an ka syndicat an ka jɛkulu tɔnba ye mun bɛ mun ye Union nationale des travailleurs du Mali ye UNTM
ani ne yɛrɛ ka syndicat mun la ne ɲɛmɔgɔba mun ye Mustapha Djité, secrétaire général du syndicat national de l'éducation et de la culture. Qu'avec 2014 an ko ko mun bɛ Kidal. Donc mɔgɔ si baarakɛla minnu taara. Ni ko mun y'a sɔrɔ syndicat tɛna jɔ a fɛn na parce que Mali tɛ yen. Donc ni fɔ ka bɛn n'a kɛra a la don min na. Gouvernement segina armée segina ye an ye baarakɛlaw ye an bɛ taa baara kɛ nka an bɛ waati min na sisan lahala jumɛn bɛ Kidal yɛrɛ ani Gawo fanfɛla la ni hakili b'a la kalanko fanfɛla lahala mun bɛ ne hakili la population yɛrɛ de réuni parce que e b'a dɔn partenaire dɔw bɛ mun bɛ wari d'u ma k'a fɔ ko ni école dayɛlɛ k'u bɛ wari d'u ma PAM ninnu ni UNICEF ninnu bon u ko k'olu ye volontaire de ta ko olu de bɛ ka enseigner o fana ye kuma de do parce que ne taara ne y'a ye ko mun bɛ kɛ n'a fɔra ko kalan bɛ kɛ kalan kan ka kɛ région na mais k'a fɔ ko ka ye ko den saba den naani réuni yɔrɔ dɔ la bon e b'a dɔn Mali ɲɛmɔgɔw an bɛ se nkalon tigɛ la ni an y'a mɛn ko mission dɔw bɛ yen u bɛ taa denmisɛnninw bɛɛ de cɛ dugu kɔnɔ ka n'u don classe kɔnɔ ko kalan bon an kɔni ne kɔni ne déclaration mun fɔ ne ka mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ si kana taga ni déclaration dɔ ni fiche de renseignement de dɔ fana an tɛna ta di mɔgɔ si de ma donc ko ni mɔgɔw ka ca ni dɔ a b'u kɔnɔ ko olu ye maliyɛnw ye ka tɛmɛ an kan a to an bɛ ɲɔgɔn ye sira la yan nka ni waati nin bɛɛ kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko denmisɛnnin caman de bɛ yen ayiwa minnu hakɛ tɔɲɔna kalanko siran fanfɛla la nka nin waati nin kɔrɔ fɛɛrɛ sɔrɔla wa ka denmisɛnninw lataa yɔrɔ wɛrɛ walasa u ka se ka kalan kɛ wa walima u sigilen b'u ka so walima u taara fan wɛrɛ fɛ problème mun kɛra denmisɛnninw yɛrɛ sen bɛ minnu somɔgɔw ye u bolila n'u ye ka na n'u ye sidi la ka na u don kalan na ani sen bɛ dɔ minnu ye olu taara an ka jamana les pays voisins ka taa n'u denw ye i y'a ye donc a ko sugu n'a bɛ kɛ kɔni e kɔni b'a dɔn fantandenw olu de bɛ perdu a dɔw b'u la minnu ye marifa ta mɔgɔw kama a dɔw b'u la minnu donna rébellion in na dɔw b'u la minnu tɔɔrɔ u yɛrɛ o kɛra ko ka kalanw fana fɛngɛ tiɲɛ awɔ ayiwa n balimakɛ i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ala ka kɛnɛya d'i ma hali bi ayiwa an bɛ segin ka na an ka dunan fɛ yan'an ka mɔptikaw sɔrɔ ka bɔ jɛnɛ ani koro marabolo la barisabu olu caman y'u da don kalanko na an bɛn'u sɔrɔ sɔɔni ayiwa an bɛna segin ka kuma di an balimakɛ Abdul Ɲang ma Abdul ayiwa i bɔra ka Modi Samba Ture ka kuma lamɛn sisan ale ye école karamɔgɔw ka lasfasi tɔn min bɛ Kidal ayiwa ko nin y'a waati jan u tɛ kalan na bɛɛ b'a dɔn ko kalan tɛ ka kɛ fana école datugulen don nka a kana dan Kidal dɔrɔn ma hali mara minnu ka surun Bamakɔ la olu caman fana b'o gɛlɛya lahalaya ko kɔnɔ lakanabaliya b'a la n'i y'a lajɛ fana jihadisiw ka ayiwa diinako kɛlɛ nin o fana sen b'a yɔrɔ dɔw la ani ale fana ta bɔra Samba ta bɔra min na cogo min na u caman bɛ yen mun ma segin u ka yɔrɔ la kalan bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na cogo jumɛn ni école karamɔgɔ tɛ yen ko école ka daminɛ école karamɔgɔw jagoyalen bɛ ka u ni kisi parce que ni jamana yɛrɛ ka représentant n'o ye sɔrɔsi ni préfet ni sous-préfet ni olu yɛrɛ ye dɔw jagoyalen bɛ ka dugu bila bon mɔgɔ minnu dun kɛ bɛ ka marifa ta jamana kama kɛlɛ misugu min don culture ko bɛ a dugu ma kosɛbɛ ani jamana wɛrɛw ka laɲini fana de bɛ a dugu ma parce que anw bɛ kalan école minnu bɛ ka kalan anw fɛ yan u bolo ko o ye tubabuw ka taasira de ye u bolo école karamɔgɔ bɛ ka jamanadenw kalan fɛn na fɛn min tɛ ala sira ye donc olu bolo arabukan in de kan ka kalan arabu ka diinɛ taabolo ni faamucogo de kan ka kalan donc arabuw ka culture olu bɛ ka o de défend
Mali kɔnɔ olu b'a la ko taasira dɔ ka bila mais taasira wɛrɛ b'olu bolo min fana tɛ anw ka jamana ta ye n'o ye arabu jamanaw ye arabu jamanaw de bɛ nafolo fana bɔ la k'a di nin masatigi ninnu ma diɲɛ kɔnɔ u ka culture de famille kɔnɔ u ka culture bɛ se ka imposer silamɛ jamanaw ka cogo min aw hakili bɛ Jɔnkunda président Jɔnkunda Tarawele ka kuma la wagati min maliyɛnw y'a ɲini k'an ni Yabli Kufa ka kuma a ko problème t'a la mais nafa tɛ ninnu fɛ kuma na jamana minnu bɛ ka wari bɔ n'an n'olu ma bɛn fɔ la n'o ye arabu jamanaw ye et donc o de kama maîtres bɛ faga o de kama écoles bɛ menacer k'u datugu ani a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ et donc il faudra que jamana ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka lakana sabati sinon maîtres tɛna se ka segin kuma tɛ k'a fɔ ko école bɛna dayɛlɛ ka se ka kalan kɛ a yɔrɔ la parce que a lieulen bɛ jamana ka sécurité de la. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan n'i y'a lajɛ kalansira ayiwa cakɛda ɲɛmɔgɔ n'o ye ministre de l'éducation olu ye labɛnw ni kuma fɔ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ de ma jamana fantan naani kɔnɔna na nka e kɔnɔ o labɛn ninnu na olu sera nin mara ninnu kɔnɔna na barisa yɔrɔ caman bɛ yen sɔrɔsiw ye ayiwa u ye kɛlɛ kɛ maajugu ninnu fɛ u gɛn ka bɔ sigidaw kɔnɔ nka olu y'a jate ɲini kɛ wa k'a lajɛ ni denmisɛnninw bɛ se ka lakalan wa olu tɛ se ka lakalan kɛrɛnkɛrɛnna Mopti marabolo la n y'a fɔ cogo min na waati min bɛna kɛ an bɛ dɔw sɔrɔ ka bɔ mara la u bɛna lahalaw ɲɛfɔ an ɲɛna nka o yɔrɔ bon t'a fɛ ni ministre de l'éducation ko labɛn sabatira ale bɛ se ka kuma labɛn min kan o ye ekɔlisow bilali état la o ye kalan daminɛ ni dati fɔli ye o ye ekɔli karamɔgɔw olu mobiliseli de ye ale bɛ se ka kuma o de la mais est ce que condition lakana sira kan est ce que condition farala ɲɔgɔn kan kalan bɛ se ka kɛ ministre de l'éducation tɛ se k'o jaabi ministre de la défense ni ministre de la sécurité de se k'o jaabi n'olu ko labɛn sabatira ekɔli karamɔgɔ bɛ taa ka kalan kɛ mais olu tɛ se ka garantie di mɔgɔ ma k'a fɔ ko kalan bɛ se ka kɛ nin dugu in na mun na parce que armée bɛ dugu libéré o kɔrɔ tɛ ko ekɔli karamɔgɔ bɛ se ka na o kɔrɔ tɛ ko juge bɛ se ka na parce que armée bɛ dugu caman libéré o tɛ to dugu kɔnɔ an y'a ye Moro ta kɛra cogo min taara dugu libéré ka tiɲɛni kɛ terroristes kunna mais u ma sigi u tagara o dugujɛ filanan ninnu na terroristes seginna ka na dugudenw bɛɛ gɛn parce que armée ka effectif ça permet k'a fɔ k'a bɛ to dugu bɛɛ kɔnɔ ka dugu lakana pour que administration bɛ se ka segin et je crois que au delà u y'a ɲini ka polisi ni protection civile k'o militariser pour que ni armée ye dugu minnu libéré o dugu ka position ka garder polisi ni protection civile fɛ ka sécurité assurer parce que olu bɛna militariser désormais mais nin ko in école minnu datugulen don u bɛna dayɛlɛ don jumɛn mɔgɔ si tɛ se ka garantie di k'a fɔ ko sécurité bɛ sabati nin don in gɛlɛya bɛna ban ka bɛn nin don in ma mɔgɔ si tɛ se k'o layidu di parce que ani mɔgɔ sugu minnu bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ dogolenw de don u bɛ se ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ bɛɛ a tout moment bon ekɔliden karamɔgɔw ni ekɔlidenw dun ka ɲɛnamaya i tɛ se k'a bila risque la cogo si de la k'a fɔ mɔgɔ ka taa attentat kɛ mɔgɔ minnu ma hali misiri kɔnɔnaw to yen bombu ci yɔrɔ la kuma tɛ ekɔliso ni fɛnw ma parce que kalan dɔ de kɛlen bɛ k'a don olu kun na ko n'i ye mɛtiri fa k'i bɛ baraji sɔrɔ k'a bɛ ka jamanadenw kalan sira min tɛ ala sira ye n'i ye ekɔliso ci baraji b'a la n'i ye nin kɛ ka baraji o de bɛ ka don mɔgɔw kunkolo la il faudra que état k'i ɲɛsin o miiri jugu fana enseigner bagaw a n'a financer bagaw ma an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa an bɛna kuma di an balimakɛ Cɛwule Jigi Sidibe ma ka bɔ Bamakɔ ale bɛ nɛgɛjuru kan Cɛwule i ni wula. Wala. Ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Tafu tana aw yɛrɛ dun. Ayiwa an b'a la tanu i bɔra ka ayiwa an ka jamukan ayiwa bi a bɛ min kan a bɛ tali kɛ min kan n'o ye kalansow dayɛlɛli ko la ani gɛlɛya min bɛ jamana maraw dɔ kɔnɔ walasa denmisɛnninw ka segin ka kalan daminɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ tɔ min na cogo min na ayiwa aw fana ye ayiwa n b'a fɔ cogo jumɛn sigidadenw jɛkulu ni politikimaaw ye aw yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ kalanko fanfɛla nin na min daminɛna nin ye ayiwa ntɛnɛndon jamana kɔnɔna na barisabu ayiwa denmasa caman de jɔrɔlen don u denw tɛ ka taa kalan na u ka ekɔliw datugulen don
u b'u yɛrɛ ɲininka san jumɛn na olu ka ayiwa kalan bɛna daminɛ ko kura la cogo jumɛn e yɛrɛ fɛ. Ok, an kɔni ka tɔn bɛ d'abord n bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma n'aw ka ɲɛmaayaso ni aw lamɛnbɛɛ bɛɛ lajɛlen. O diyara n ye kosɛbɛ. An ka tɔn bɛ faamuya cogo min na anw kɔni ka hakilina ye min ye nin ko in na c'est que gouvernement kan ka fo a ka effort la mais baara in tɔba bɛ kɔfɛ parce que jamana fan caman bɛ yen o ekɔlisow datugulen don toujours bon o tɛ ko ɲumanba ye denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi ma bon mais comme bɛɛ lajɛlen bɛ a ko in kun dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko insécurité ko de bɛ ka kɛ u tɛ ka se ka o ekɔli ninnu dayɛlɛ donc an bɛ jamana de invité san kɔnɔ a ka se ka baara kɛ cogo la cogo min na ekɔliso minnu datugulen don ka da insécurité kan pour que u ka se ka olu dayɛlɛ surtout u ye politique min adopté sisan n'o ye ka police militarisée ani protection civile olu bɛɛ lajɛlen ka militarisation ka se ka lateliya joona joona pour que ni armée sera ka yɔrɔ minnu libéré olu ka se ka déployer ka ekɔlisow ni an ka kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye inondation ko ye an kɔni bɛ gouvernement jalaki o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ekɔliso caman bɛ yen sanji ka suma nin wagati nin kɔnɔna na dɔɔni mais ekɔliso caman bɛ yen hali bi i bɛ taa sɔrɔ labɛnw ma sabati ciw bɛ yen binw bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen donc olu tun kan ka labɛn de yanni ekɔli ka ta mais ekɔli talen tɛ olu labɛn wagati donc an bɛ se ka jalaki ta k'o sɛgɛrɛ o yɔrɔ de la sinon franchement k'a fɔ ko ekɔli taara nin date in na cette année an kɔni tun mɛnna an ma se ka kalan basigi ka se nin ɲɔgɔnna ma donc foli b'u ye o yɔrɔ fana la quoi an b'u fo o yɔrɔ fana la vraiment k'u encourager hali bi u k'u jilaja ekɔliso minnu datugulen don a bɛɛ ka se ka dayɛlɛ ka tila mɔgɔw ka se ka kalan kɛ sécurité la ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw dɔn bi bi in na olu ma sɔn ka taa u ka poste la parce que u siran don sécurité la o mɔgɔ bɛ ne yɛrɛ cɛla an b'a mɔgɔw dɔn u banna ka taa u ka poste de travail la parce que ko insécurité bɛ yen o fɔra minɛ donc voilà n b'a mɔgɔw dɔn n b'a mɔgɔ caman dɔn donc gouvernement k'a lajɛ dɔw don u bɛ se ka sécurité établi cogo min na a ka se ka sécurité garantie ten pour que ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ faba kɔnɔ u ka se ka t'u ka poste la ka t'u ka baara kɛ o de kɔnɔ an kɔni ka hakilina ye ko in na. ayiwa aw yɛrɛ fɛ sisan denmansa ninnu olu ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn de nin na barisa u bɛɛ ko jamana fan olu kan ka dɔn nka sigida kɔnɔna yɛrɛ an b'a wele cogo jumɛn duguden tɔw ani sigidaden tɔw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna parents d'élèves kalandenw somɔgɔw olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri olu ka wulikajɔ fana tun kan ka kɛ ekɔli avant que ekɔli ka dayɛlɛ ka se ka yɔrɔw sanuya ka se ka ekɔliso denw tigɛ voilà mais ni bɛɛ sigi ka ko bɛ to gouvernement fana bolo ten je pense que o t'a cogoya ye wa sisan kɔni an ka jilaja an ka fara gouvernement kan parents d'élèves pour que cette année ekɔli ka se ka basigi grève ka dɔgɔya karamɔgɔw fana ka grève a bɛɛ ka se ka dɔgɔya donc ekɔliden faw olu fana y'u cɛsiri o ko la a ka ca ala fɛ o kow bɛ se ka nɔgɔya je pense que olu bɛ se ka rôle min jouer o de ye o rôle nin ye mais sécurité nin dɔwɛrɛ kɔni o ye gouvernement ta ye. ayiwa nin diyara n kosɛbɛ i Sidibe ayiwa sisan halisa a bɛ to Mali la an balimakɛ Alijuma Togo ale bɛ nɛgɛjuru kan Alijuma i ni wula Alijuma e bisimila allo Alijuma Togo allo ayiwa sisan an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yan an ka segin ka na kuma di an ka dunan ma n'o ye madame Ɲangando Jɛnɛba Lobo Tarawele ani an balimakɛ Abdul Ɲange. ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ ka mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na ayiwa fiɲɛ sira fɛ halisa aw bɛ an b'a fɔ o jamukan de kɛnɛ kan ɲɛgɛn ɲɛ 13 o ni sanga 30 o ni 8 o bɛ yan Washington DC Amérique faba kɔnɔ ayiwa an bɛ ka kuma ayiwa kalanko ekɔliw talen ɲinan a dɔgɔdara cogo min na famaw fɛ n'o kɛra tɛnɛndon tɛmɛnen na yɔrɔ caman na kalan sera ka kɛ ala barika la ani ayiwa labɛn minnu taara jamana fanga fɛ ka taa
ayiwa Bamako fo Sikaso nka yɔrɔ caman bɛ gɛlɛyaw bɛ halisa an ka bi babu o b'o de kan sisan an bɛna segin ka kuma di an balimamuso madame Ɲangando ma n'o ye Jɛnɛba Lobo Tarawele Kayi Bulɔnba o ɲɛmɔgɔ don ayiwa Jɛnɛba i bisimila ayiwa an bɛ yanni an ka tulo kɛrɛ bɔ waati min na an kumana denmansaw jɔyɔrɔ la kalanko fanfɛla la ayiwa cɛwele bɔra k'a fɔ ko ayiwa labɛnw kan ka ta denmansaw fɛ yanni kalan ka daminɛ dɔgɔkun 3 tɛmɛna an dun kumana o kan kalansow lahalaw bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ samiya ɲɛkɔrɔla na yɔrɔ caman bɛ ji kelen bɛ ka degun kɛ ani minnu fana y'u ka sigiyɔrɔ bila ka segin dugubaw kɔnɔ olu caman bɛ ayiwa kalanyɔrɔw kɔnɔna na halisa nka o yɔrɔ fanfɛla la kabini o waati ka na se la mun de fɔra aw minnu ye denmansaw ye denbaw ye ani ayiwa bangebagaw ye kalanko fanfɛla la aw ka denmisɛnninw ka sigi ɲɛsigi na aw ye mun fɔ boloda ye mun fɛrɛw jumɛn latigɛra aw fɛ yen bisimila alhamdulilayi rabil alamina bon ɲinan kɛ ni samiya an famana ka a ɲɔgɔn ji sɔrɔ nka an bɛ ala tanu k'a ye ekɔlisow kɛ ni vraiment tiɲɛ de ka di ala ye ekɔlidenw mɛtiriw ka nin tile 2 grève in tɛmɛnen ekɔlidenw sera ka don u sera ka don ka taga kalan kɛ nka n ye mun f'i ɲɛna ni ma tila kuma la ekɔli karamɔgɔ ninnu grève in a ma ban dɛ u y'a bila fɔlɔ de u ko fo directeur de l'académie de Kɛɲɛba ko f'a ka bɔ yen nɔ de donc o gɛlɛya kɛni bɛ Kayi région na o ye gɛlɛya kura ye dɛ o ye gɛlɛya kura ye dɛ kabini maître in kɛni de donna kaso kɔnɔ ani ekɔliden bon o nana kɛ gɛlɛyaba ye ekɔli karamɔgɔ ninnu ni directeur de l'académie tɛ donc u ye syndicat ninnu bɛnnen ba kan de Kita b'a la Ɲoro b'a la Jɛma b'a la Yɛlɛmane b'a la ani Kayi yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen fara ani Kayi yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko fo directeur de l'académie de ka wuli ka bɔ Kɛɲɛba donc u kɛni u ye grève in kɛ 48 heures ye u y'a sonsoro fɔlɔ donc u bɛ tulomada la ministre fanfɛla la a ka se ka directeur de l'académie na wuli ka bɔ yen nɔ n'o bɔra la o ɲɔgɔn gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen nɔ par contre n bɛ fɛ ka fɛn dɔ signaler anw yɛrɛ ne bɛ quartier mun na Kayi yan nɔ Kayi plateau école-so fɔlɔ mun jɔra en 1952 n'a tun bɛ fɔ ko forfait école ni an ka Kayi ka den dɔ Hamaniang Siba Mondi ɲɛmɔgɔba ye malien de don Kayika de don ale ye école classe 2 ta première classe minnu dayɛlɛla plateau yan nɔ kabini Pankɔlɔ na a y'a rénover a y'a dilan fo ka ɲa an y'o inauguration kɛ le 30 septembre samedi ja mun tɛmɛna donc o classe ninnu inauguré la a kɛni a y'a dilan a ye plafond k'a la ka ventilo k'a la ka table ka bɛɛ lajɛlen dilan fo k'a ɲa o kɛni an y'o inauguration kɛ o diyara an ye kosɛbɛ bon an kɛrɛfɛla in fana na ka taga rive droite la ba kɔfɛ école dɔw bɛ yen nɔ Sutukule président yɛrɛ fana ko initiative la an ka président Asimu son excellence Asimu Koyita ale fana ye école-so a y'a dilan fo k'a ɲa Karatabugu ni école dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛɛ cira école-so in k'a dilan fo k'a ɲa ka a cour k'a clôturer vraiment yen fana o fana kɛra confort ye o diyara yen fana sigida mɔgɔw ye donc problème bɛrɛ tɛ Kayi yan nɔ dans ce sens école-so kɛnɛ an bɛ don min na i ko bi maîtres donna u bɛ kalan na parce que anw fanfɛla in la yan nɔ basigi insécurité tɛ yan ten quoi ayiwa o tɛ fanfɛla in na o hukumu kɔnɔna na an bɛna taa jamana camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Jɛnɛ marabolo ani Koro marabolo la an balimakɛ Amadu Bahase Mɛga o ni Tijani olu bɛ nɛgɛjuru kan sisan an b'a daminɛ ni Jɛnɛkaw ye Amadu i ni wula nba ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di alhamdulilayi an b'a la tanu
ayiwa kunnafoni kɔni sera ma ko kalanko ni yɔrɔ dɔ la daminɛna nka ka da basigibaliya kan caman ma se ka ɲɛ sɔrɔ an y'o mɛn wariw fanfɛla la nka jɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ aw bɛ cogo jumɛn kalanko fanfɛla na ye. ayiwa tura an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. o diyara an ye kosɛbɛ. anw kɔni fɛ yen jɛnɛ mara kɔni kɔnɔna na kalanko bunakun sanfɛ. ayiwa an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barikada ni ala ye min kɛ o de ka ɲi. bon yɔrɔ dɔw la kalan daminɛna yen nɔ komini dɔw la nka komini dɔw la kalan ma se ka daminɛ ekɔlisow dɔw la ka tɛmɛ ni jiko kasara ye bari ka da kan ɲinan ji a barika bonyana kosɛbɛ jɛnɛ mara la walima an k'a fɔ mali bɛɛ la bari an ye ji min sɔrɔ bi an famana ni ji ma min ye hydraulique mɔgɔw olu fana ka ɲɛɲini na o y'a jira k'a fɔ ni ji ani ɲinan cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kabini san 1997 ani 67 ka se bi ma o ji ɲɔgɔn ma deli ka na yan donc ji in kɛra sababu ye ka inondation kɔni créer n'o ye tiɲɛniw ye a ye dugu caman kɔni wuli jɛnɛ mara kɔnɔna na donc kɛra sababu ye olu ka ekɔlisow olu bɛ ji kɔni na donc kalanko kɔni ma se ka sabati olu ka yɔrɔw la hali bi an bɛ yɔrɔ min na. ayiwa fɛɛrɛ jumɛn latigɛra famaw fɛ bari sabu a yirala k'a fɔ ko ji ye maa caman de labɔ u ka so kɔnɔ taayɔrɔ t'u la nka labɛnw sen na a tun fɔra k'u bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o kasaratɔw ma o yɔrɔ hukumu kɔnɔna na ɲɛ sɔrɔla denmisɛnninw ka kalanko la wa. an kɔni an fari fagalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin o yɔrɔnin ma gouvernement ka sira fan fɛ parce que anw b'a ye ko dɛmɛ foyi nana ka bɔ gouvernement fan fɛ ka ɲɛsin kalanko walima maa minnu bɛ yen n'u bɛ nin lahala in na mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlenw ma o ye ONG-w ye ale ni duguladenw yɛrɛ olu de bɛ ka association olu de bɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ ta ka nin ma kofɔlen ninnu ka olu sɛgɛrɛ n'a ye k'a fɔ ko nin ye gouvernement ka fɛn kelen de ye ni a nana ka na a ɲɛsigi anw fɛ yan nin waleya in na ayiwa anw m'a ye anw m'a mɛn donc olu dugulamɔgɔw kɔni bi bi in na olu bɛ goudrondaw de la dɔw yɛrɛ bɛ cɛncɛn fugan kan yɔrɔ dɔw la kalanko kɔni o kuma tɛ o yɔrɔ in na parce que u taara k'u ka bololaminɛw bɛɛ de to ji kɔnɔ yen nɔ donc kalanko kɔni u ma se ka sabati olu ka yɔrɔ la hali bi an bɛ yɔrɔ min na. ala ka nɔgɔya ko la. ayiwa n balimakɛ nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa hakili jiginna amadu bahase mɛga ale ye kunnafoni dila ye ka bɔ jɛnɛ sisan an bɛna taa koro marabolo la n'an balimakɛ tijani wederago ale bɛ nɛgɛjuru kan tijani n'u la. i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. baasi foyi t'an na yan nɔ. ayiwa tijani an ye kalanko ni ɲɛfɔ an ka lamɛnibagaw ye a mɛnna siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ nka u y'a jira k'a fɔ ko nin san damada na a bɛ maa 150 ni kɔ bɔ denmisɛnninw minnu ma se ka taa ekɔli la e k'i miiri o ye san joli ye ayiwa a dun ye degun caman de kɛ sigidadenw kan ani u somɔgɔw a yirala k'a fɔ waati la ko caman taara Mopti yan fan na walasa ka se ka t'u ka kalan tɔw dafa nka e yɛrɛ bɛ mara kɔnɔ ye k'a lajɛ Koro Bankas ani Baɲangara ni ekɔli taara lahala jumɛn kɔnɔna na ye bisimila. Ok, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an ka foli bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Mali gouvernement kɔni y'a yamaruya kalan ka se ka wuli octobre kalo tile 3 tɛmɛnen nka n'i y'a jateminɛ Baɲangara Bankasi fo ka na Koro yanfan na gɛlɛya kɔrɔ minnu bɛ yen dɔ de farala o gɛlɛyaw kan sinon fɛn ma bɔ a gɛlɛyaw la hali sisan kalanko la n'i y'a jateminɛ n'a bɔra duguba minnu n'an b'a wele ko les centres urbains n'a bɔr'u la togoda fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen kɔni kalansow datugulen don hali minnu datugulen tɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen bawo n'i y'a jateminɛ n'i ye Koro yɛrɛ ta an bɛ misali dɔ ta Koro kan n'i y'a jateminɛ Koro cercle ye commune 16 ye commune 16 in kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan commune 4 dɔrɔn de bɛ yen kalan yɛrɛ bɛ se ka kɛ commune minnu kɔnɔna na commune 12 fɛn fɛn bɛ yen kalan tɛ se ka k'a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a jateminɛ Dunangu commune fan fɛ mɔgɔ min bɛ taa Mondoro ka se Yoro Jungani ka taa Bamba olu commune ninnu bɛɛ lajɛlen kalan famana ka kɛ a misali dɔ ye n'i y'a jateminɛ Kapu bɛ Jungani depuis 2013 nka u famana kalan ma depuis 2014 kalanso ma deli ka dayɛlɛ Jungani n'a commune ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fara Dunangu kan o
o ye misaliya ye min b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw fana bɛ yen o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ n'an bɔra yen nɔ n'i ye a jateminɛ bankasi komini fan fɛ bankasi cercle kɔnɔna na komini 12 don o komini 12 ninnu na n'a bɔra komini 6 la komini 6 tɔ kalan yɛrɛ tɛ se ka kɛ yen nɔ n'o ye Wɔnkɔrɔ Sokura Jalasago ninnu fan fɛ ka jigin Bayi misaliyala Bayi kalan famana ka kɛ Bayi kabini 2017 yan fan na kalan famana ka kɛ yen nɔ wa o yɔrɔ ninnu fana jadi wale tigilamaw de kɛn bɛ ka yɔrɔw ta ka maanifinw tigɛ o dun bɛ kɛ u ka sariya la u ba mun laɲini fɔlɔ ye mun ye mɔgɔ kana se ka tubabu kalan kɛ n'o ye tubabu kalan tɛ se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na u b'a wajibiya karamɔgɔ minnu bɛ wajibiya ka taa yen nɔ kalan diya fɛ u bɛ taa dɔw minɛ salon ko u ye karamɔgɔ 3 minɛ ka u ta u bagabaga toroli fan fɛ u ye dɔw minɛ nka u tilala ka u labila taamaɲɔgɔnyaw siraw fɛ u y'u labila nka u y'a laɲini k'a fɔ ko karamɔgɔ na man di olu ye olu ka se ka n'a ye k'a fɔ ko kalan de bɛ se ka kɛ a yɔrɔ min na donc u bɛ yɔrɔ minnu u bɛ mun wajibiya n'aw b'a ɲɛ k'aw bɛ se ka kalan kɛ a yɔrɔ ninnu na wajibi don n bɔra ka yɔrɔ fɛn fɛn fɔ wajibi don fa aw ka a kɛ madarasa kalan de ye n'o tɛ ko tubabu kalan k'o tɛ se ka ɲɛ u b'o de wajibiya o dun fana o karamɔgɔ o dun a dun ma dabɔ o dɔrɔn fana kama bawo yɔrɔ dɔw bɛ yen madarasa kalan bɛ kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen tubabu kalan bɛ kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o de kɛn bɛ dugu caman ye hakilina jiginna salon ko an ye defu kɛ contexte min kɔnɔna na a kɛra gɛlɛyaba de kɔnɔna na bawo kalan sera ka kɛ yɔrɔ minnu na fɔlɔ la a nana se ekɔlidenw kalandenw tɔgɔ sɛbɛn nka a nana se san camancɛ la jadiwale tigilamɔgɔw y'a jagoya kalansow ka datugu nka minnu ye denfaw minnu timina ka di u kɔni ye denmisɛnninw ta ka u ladugu ka na n'u ye cours yan ka centrew wajibiya ka centrew créer cours yan nɔ u sera ka centrew créer nka olu caman passera ka taa camancɛ kalansow fɛ nka olu ka lahala yɛrɛ bɛ kɛ cogo di bawo gɛlɛya b'u kan hali n'a kɛra minnu tɛ se ka kalan kɛ u kɔfɛ minnu bɛ kalan yɛrɛ kɛ olu bɛ ka kalan kɛ gɛlɛya de kɔnɔna na bawo kalan fana tɛ taa n'i den bila ka taa misali la ka bɔ Koro ka taa Mopti wajibi don fo fɛɛrɛ dɔw de ka d'a kan den ka se ka kalan kɛ bon n'i y'a jateminɛ denfaw fana bololankolonlen don bawo wari tɛ yen baara tɛ se ka kɛ jago ka gɛlɛn yɔrɔ dɔw la bon o y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ a b'u na ni mun de ye a bɛ taa wolo ni kalandenw bɛ kalan lafili bon a caman yɛrɛ bɛ taa don fɛn wɛrɛw la fɛn minnu an b'a fɔ fo fɛn minnu man ɲi a caman bɛ taa don o fɛn fiɲɛ ninnu na o de kɛn bɛ degunba ye bi n'i y'a jateminɛ ayiwa ni diyara n ye basabu an balimakɛ dɔ fana bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Sikaso mara la ayiwa Tijani nin diyara n ye kosɛbɛ i ni ce ayiwa Tijani kɔni ye VOA Banbara ale ka lasigiden don ka bɔ ayiwa Koro marabolo kɔnɔna na ayiwa an bɛna taa Sikaso n'an balimakɛ Modibo Suleman Ture ale bɛ nɛgɛjuru kan Modibo i ni wula Amba ni wula Mamadu ka ni somɔgɔw bɛ di i tulo bɛ n na allo i tulo bɛ n na Modibo Mohamed Nkulobila ayiwa e ye kunnafonidila ye ka bɔ Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnya Buguni ni Kucala ani yɔrɔ caman na ayiwa kalanko tali nin a bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ aw ka yɔrɔw fanfɛla la effectivement Mohamed y'a fɔ cogoya min na ne ye kunnafonidila ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲɛna ma mais n bɛ yaala région Sikaso kɔrɔ kɔnɔna na donc an bɛ se ka fɔ ɲina kalanta in anw ka kapu in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Ɲɛna kapu ye n'ale bɛ Sikaso académie fɛ kalanta kɔni a kɛla a taacogo la i n'a fɔ kɔrɔlen an mɛnna k'a ye cogoya min na parce que depuis kalanta dɔgɔda la ni ka a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati pour que kalan ta don n'o ye octobre kalo tile 3 ye école ka se ka daminɛ donc an y'a ye k'a fɔ ɲina le 3 octobre o baara ninnu waleyala kosɛbɛ Ɲɛna centre d'animation pédagogique la parce que an y'a ye k'a fɔ min ye kalan ɲɛmaa yɛrɛ ye ale ye labɛn sabati pour que supervision ka ɲɛsin kalanta ma o baara ka se ka kɛ donc o kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka sous-préfet bolo n'o ye madame Yare Nathalie Sinawo ye ko ni kalan groupe in kɔnɔna na kunnafonidilaw yɛrɛ tun bɛ a la ne tun bɛ a kɛnɛ kan an kɔni an yaalala ka se kalanso o kalanso la a don kama an y'a sɔrɔ k'a fɔ lakɔlimɛtiriw u dafalen bɛ yen kalandenw bɛ yen mais min ye synergie des syndicats ye
ale ka sɛbɛn tun bɛ yen min b'a ɲini ekɔli karamɔgɔw fɛ donc u ka rentrée ka boycotté ka da u ka sara sɔrɔli sumayali kan Sikaso académie o kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta min ye ɲɛna kapu kɔni ye ekɔli karamɔgɔw u taala kalanso la wa a don yɛrɛ kama an y'a sɔrɔ dɔw fana bɛ kalan na parce que thème min tun dilen no ɲina o de ye waati yɛlɛma ye k'a se ka dɔnniya di ekɔlidenw ma waati yɛlɛma kan n'o tun ye leçon modèle ye an yɛrɛ donna kilasi dɔw kɔnɔ kapuw kɔnɔna na ekɔlisow la k'a sɔrɔ o baara o bɛ ka waleya donc an tɛ se k'a fɔ ko ɲɛna sigida la ko gɛlɛyaba bɔla ayiwa min ye kalanta o kunkan ye ɲina ni fɛn kɔnɔna na o kɔni ye kibaruya duman ye kɔfɛ n'an yɛlɛla kalansobaw la min n'o ye enseignement secondaire général ye donc gɛlɛya fitinin min tun bɛ yen n'o tun ye kalandenw ka kalanminɛn sɔrɔli ye o tun ma ekɔlisow lasɔrɔ fɔlɔ donc o kɛra sababu ye olu ka kalanw ma se ka daminɛ a daminɛ don na mais min kɔni ye lakɔli karamɔgɔw ye lakɔlidenw kɔni bɛ taa ni ka segin na mais an bɛ don min na i ko bi n'o ye octobre kalo tile 8 ye donc o minɛnko fɛnɛ o ɲɛnabɔla donc kalan bɛ ka kɛ normalement ɲɛna kapu yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi ayiwa nin kɔni diyara ye n balimakɛ Ture ni ce ayiwa k'an bɛ ɲinankaw bɛɛ fɔ i ni ce o la ayiwa sanni an ka segin ka kuma di Abdul Ɲang ma an bɛna an balimakɛ Nuhu Togo ta ale b'a da don ayiwa kalanko gɛlɛyaw la jamana caman can fana Nuhu Togo i ni wula k'i fo k'i barikada Ture nka dama o ma b'an labɛn na voix d'Amérique ka la bɛɛ karamantɔ na effectivement i y'a fɔ cogo min ɲinan fan donc depuis fan damani i b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma dɔw sera ka kɛ ɲinan parce que septembre kalo de la ka taa ni san 10 ye nka donc anw bɛ ban o waati de la octobre de la nka donc kalanw bɛ daminɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ ɲinan donni ko la hali bi an ka dɔgɔnɔduguw la n'an b'a fɔ k'a daminɛ nka donc Bakas ka na Koro ka se Duwanza ka se dɔgɔnɔdugu dɔw la nka jateminɛ kɛra k'a fɔ ekɔliden 150 nka donc olu tɛ se ka don ɲinan kalan kɔnɔna na parce que min kɛlen don hali bi ekɔlisow nka donc jadisiw kɛlen ka min kɛ nka donc maa o maa ni tubabu kalan ka kɛ yɔrɔ min na tubabu kalan o ka hakilinaw na nka donc o y'o bɛɛ bɔ yen nka donc ekɔliso ninnu bɛɛ yɛlɛmana olu bɛ mɔgɔ adamadenw ka don ekɔliso kɔnɔna na donc bi an b'a ye la k'a fɔ fagaw nka donc ani saliw de bɛ don nka ekɔliso in kɔnɔna na o ekɔliso ninnu bɛɛ datugulen don donc o denw denmisɛnnin min bɛna bɔ o camancɛ bolo kɔnɔna na bi gɛlɛyaba bɛ yen ni dugubaw tɛ parce que n'i ye Bakas ta nka ni Bakas dugu yɛrɛ ani arrondissement min ka gɛrɛ a la dɔɔnin n'o tɛ tɔ ninnu bɛɛ ekɔliw datugulen don Koro la même chose Duwanza la même chose Bandiagara yɔrɔ dɔw bɛ yen nka la même chose donc n'i ye jateminɛ kɛ nka donc bi hakilina na baara min kan ka kɛ sécurité fanfɛyɔrɔ na hali an kan ka se ka wuli ka jɔ pour que lakana ka se ka sabati denmisɛnninw ka se ka taa ekɔli la parce que ninnu tɛ fɛ hali tubabu kalan de kuma mɛn parce que olu fɛ nka donc o ye kafiriya kalan ye o de kɛlen ka ko gɛlɛya or jamana dun tɛna se ka taa ɲɛ ni kalan ma kɛ nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na. O kɔni ayiwa n balimakɛ nin diyara n kosɛbɛ i ni ce o la ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Abdul Ɲang ma Abdul i bɔra ka nin sariyaw bɛɛ mɛn jamana kɔnɔna na nka ɲininkali min bɛ yen sisan o ye jamanaw fanga yɛrɛ fangalamɔgɔw yɛrɛ olu bɛna fɛɛrɛw jumɛn latigɛ barisabu dugu caman na ni denmisɛnninw ma se ka kalan kɛ ni kalan ko gɛlɛyara k'a da lakanabaliya ninnu kan u bɛ fɛɛrɛw latigɛ ka caman labɔ yɔrɔ wɛrɛw la k'a lase dugubaw kɔnɔ walasa u ka se k'u dɛmɛ barisabu an balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na n'a fɔra ko denmisɛnninw ka kalanko n'a ma se ka ɲɛnabɔ o y'o mara kɔnɔna bɛɛ ka sini ɲɛsigi gɛlɛyalen de e yɛrɛ fɛ welekan jumɛn ladilikan jumɛn bɛ se ka fɔ faama ma ka ɲɛɲini o yɔrɔ la tiɲɛ yɔrɔw datugulen de mais fɛɛrɛ ka kɛ u ka se ka labɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la u ka kalan kɛ e ko di o la bon fo jamana marabaga ni jamanaden bɛɛ ka dɔn k'a fɔ terroriste ka laɲini ye jamana détruili de ye o ye jamana halakili de ye misaliya dɔ ye mun ye mɔgɔw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ o kɔrɔ i b'a fɛ kɔngɔ ka mɔgɔw faga i b'a fɛ ka mɔgɔw nagasi i b'a fɛ ka sɔrɔ segin kɔ parce que dɔw balo sira n'u ka sɔrɔ sira bɛ sɛnɛ de la bagan mara b'o cogo la mɔni bɛ o cogo la
ka mɔgɔw dɛsɛ ka taa sugujɔ la ka bɔnbɔ de fɛnw da u ɲɛ sira la a kun ye k'u lasiran commerce sira de ɲɛ ka commerce sira fana lagosi nin bɛɛ ye jamana segili de kɔ n'a fɔra ko ka taa ekɔlisow fana empêcher ka kalan kɛ o kɔrɔ u mago bɛ kalan dɔ de ka bila pour que ka na ni kalan dɔ ye kunfinya ka wara hakiliw ka datugu jamana bɛ se ka don da la ni ɲɛta sira fɛn fɛn ye parce que ni kalan tɛ yen o kɔrɔ denmisɛn minnu bɛ to so o y'a dama problème de ye ka ɲɛsin jamana ka siniɲɛsigi ma donc n'an y'o conscience ta bɛɛ na wuli ka jɔ pour que ka dɔn ni priorité bɛ Mali kɔnɔ o ye nin terrorisme ko in de malheureusement min ni complicité de fana ka ca la fo ka dama tɛmɛ sɔrɔsiw b'u se la mais il faut que miiri jugu in de fana ka kɛlɛ n'o ye misiriw ka fɔta wajulikɛlaw ka fɔta parce que marifa bɛ min bolo ka nin baara kɛ a donna kun na ni misiri ni wajulikan de ye k'a bɛ taa aljinɛ na donc o fana y'a dama défi de ye kalan dɔ de école datugu kun de ye pour que ka hakiliw datugu kalan min b'u bolo ka se k'o jɛnsɛn mɔgɔw hakili la ni jamana wɛrɛw de ka intérêt b'o la an ka jamana ka intérêt tɛ il faudra que an k'o conscience de sɔrɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i fanga kɛ kelen ye fanga ka rôle bɛ anw yɛrɛ ka rôle bɛ jamanadenw ani diinɛmɔgɔw ni dugutigi ayiwa i ni ce o la o diyara n ye kosɛbɛ waati ye waati ye nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an ka dunan ye n'o ye Abdul Ɲang madame Ɲangado Jɔnɔba Lobo Tarawele ani Famoro Jalo ka bɔ ayiwa Sikaso an ka foli b'aw bɛɛ ye an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔrɔ kan ayiwa n y'a fɔ cogo min na nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna aw balimakɛ Senimu Keyita fɛ ayiwa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ Alfredo bolo nin jamukan lasera n'aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la